donc kibaru o be Amadou Lassana Konare bolo ko bela jilinka ibisimila ko baro jay baro ñogontige Amadou El Konare ay kuma so la sorobi Amadou in sogoma ini sogoma fanta to muta somogo be basi fuitena abe chogodi saba bashitila c'est malila halini san papa iba foko saba ça c'est le mot de passe en be benauka bon be fene bo korodo abe famia quoi voilà mais kuma si unu chugo yaw ni mena wala ni ma plana ibe sege malila mon préféré ni san papa. Il faut avoir le courage de dire que ça ne va pas. Quand ni ça ne va pas, il va faire mon ça ne va pas. Il y a solution tout type. Ni écosy ça ne va pas. Ne ko ça ne va pas. Ne be nyinga mu ne bije ni yo fo akacha ala fe e bine do je suis généré un bon samaritain. Et ko ça ne va pas. Et c'est que sur la situation arrangée. Et c'est que faut gérer Amadou. Donc ça va au dabla ça va fiburangema. C'est-à-dire ni ko ke mo ya na ta ndo ye mando la ibati ki to abi kun fe abi soro ki na fando parce que sur fitri walidi maintenant ne ko ma ça ne va pas o donna e ko ça ne va pas ne ma kemende mo kemebi ni de ma donc avec ko ni ya na ne ditu oh an garsige mo na ke minye malikono so na mo nye ni me se ga mi ngoni fi lokol so privé ko la ni biti de cho asebe anya ni ko ni ma lokol so kratu le chama be wa ma kratu tule chama fana ma bara yoro la amanogo wal so karatule o mino lu do fiye munu fana me nu ye ma karatu le école privée la nu ga bara ere nge bodde masawla mino do fana fiye abega barai akoma na ke chugu akololo obebe école dion katasi u de masawdi kan mala mi do ke ala ka konya bela jele no ka Amadou soni ibena donki baru dayele meyan oche o kanu mo ma ko wakati bolo da chugu fle Nogo ale bena da kabala mali fantan nan bela jilina samia fe fien o bena ci mali marabolo kilingina bela jilin konna la ko an kono fe marabolo konna la bi oluka yoro jan fleli bi madame ne kilometri duru kata bla shegi mbonyon ko la o flelu ko gele amangani mena na do ala agele sababu o yi gon bloni mali fanto fe gele fo shitena na do bi yoro jan flelu la ko sanji ko kon bolo dale no an marabolo konna la bi so madaina buguninka o be sika o sigini sanku e ka frasika so kan kuchala segu san doanza ngara ani mopti ni marabolo ko folen so madaina ko ulu kelengele na be se ko sigini sanji alni o ya so la amarabolo do be sanji koro deja fem metalike kle kuntala konna la kataka bla shufela la sanko bolo dalino mali marabolo kelengele na bela jilin kono fon kidal antawdini bo ala ola klega na findeni hakeya ulu yenunu ye kai ka ofino bi ulu ka kle bota hakeya obijo degere bisaba ani sabala kulikoro ulu tawege bisaba ani flaye sikaso oluta bijo digiri muga ani ishekina seguka oluta bege bisaba ani sabaye mopti digiri bisaba ani duru Tombouctou bisaba ani kononton Gao bisaba ani shekin Kidal digiri binani ani Kili menaka kaw oluta bege bisaba ani woro e tawdini digiri binani ani woro buguninkaw feino bi oluka klebota hakiya bijo digiri muga ani shekina kuchala oluta bege bisaba ani flaye kita digere bisaba nyoro bisaba ani duru nara bisaba ani woro duanza bisaba ani nani sam digere bisaba ani saba banyangara bisaba ani duru joila bisaba ani kele gurmara urus digere binani Bamako distriki kon na la nogo bena glon kabala samia fe finya bena chafia fangate bonya kusobe gele foite na do biyoro jan flelula sanjiko koni bolo daleno bi kle kuntala konna la kataka bla fo shofela la klega ina kle bota hakeya obike digere bisaba ani kilenye Bamako na la ministre komada ina kene chira nege kanye woro sangatan kononton klebe na bi nege kanye tan sheki ale mana temeni sanga biduru ani wolonvlaye ne wakati bolo da chowe kaldi ankanu baka kilingili nama wala sa awaseka utano blado kadam ne kai kataka bla fo tawdeni abedi malido ma dongodo ametaka nye feni kibaro we sisa donc kibaro be daile awi sama muka ani woro we nege kanye wolo vla sanfe Amadou Lassana ne ndu kene kibulo tabarkala ambe foli ken wati na mamunu be nulu sigira ka benga beni awnye ka fo ye ko awni sogomada aw bonjour salamu alaikum munu be nu be mali kono munu be mali ko kan o munu ye Mahamadou Dine Kanubaw ye kisini ne baba ka fani de hakili senu tola matigi Kanubaw ka damina anga protestant ani ka do catholique ani bolo fara fon fe me chrétien dine na kone ko ni sogoma be sogoma daina o munu yere fana be ni olu ko
k'a dɔn k'a fɔ ala yɛrɛ kɔfɛ silamɛ dinɛ kɔfɛ kerecɛn dinɛ kɔfɛ mali la anw dalen don taabolo min na o ye nin ye o mana kɛ minnu bɛ woro fiyɛrɛ ci walima k'a pupu a kɛra sira o sira ye k'a dɔn taabolo minnu bɛnnen don an ka jamana kɔnɔ o ye ni yɛrɛ y'a kanu ka da taabolo min na k'a dɔn a bɛ fɔ de ma tubabukan na ko laïcité kuma maa kana maa nɔ gosi i k'a dɔn e de dalen nin diinɛ in na e k'o matarafa bonya ni karama kɔnɔ nka min ka gɛlɛn an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi kɛ bonya kɔnɔ o de ye laɲini ye wa mali b'a la ka ɲɛnamaya o de kan kuma o de kama jamanaden ni mali faamaw bɛɛ kɛlen don ka wuli ka jɔ sabati waasa paraw kana bila mali kan i k'a dɔn o taabolo bɛ bɛnni na jamana kɔnɔ ani mali ka kelenya o ka kɛ bili haki ye o kuma wulikajɔw bɛ senna an jamanadenw ni jamana faamaw fɛ o ko kora siratigɛw la minnu fana bɛ yen ni hakilina wɛrɛ b'u la bɛɛ fana b'u sɔnnen nka an ka dugawu kɛ ala b'an kisi k'an tagan waasa an kana kɛ jugu sago ye o baaraw ka se ka sabati a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na donc kibaru kɛnɛ kan minnu bakurubaw bɛna tali kɛ dɛfu jaabiw bɔra a ko bɛ cogo di lɔgɔliso karatulen minnu bɛ mali la lɔgɔlita nata ni defaw kan k'u kɔlɔsi o la an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na do kibaru kɔnɔna la gouvernement ye bataki kɛ ko faransikanw ka jamana faama Emmanuel ko a ka jisumani kɛ a koliji rɔ ko mali tɛ a woloden jamana ye min ye k'a dɔn tabiya ni politiki fɛɛrɛ dɔw y'an se ɲɔgɔn ma nka k'a kɛ i n'a fɔ anw nana ale ka kɔɲɔmina na ko ka dabila pewu ministre Abdoulaye Maiga ale bɛna kuma bi don kibaru kɔnɔ sɔgɔmada in na lakanabaliya ko bɛ jamana yɔrɔ caman finitigilakaw kɛlen don ka wuli ka jɔ sabati nka finitigi bolofara dɔ bɛ yen n'o ye ozo forɛw ye olu fana caman bɛ kungo daw la u ka lakana ko bɛ cogo di u ka maa ɲɛma n'u ye hakili falen dɔw kɛ walasa ka u fana cɛsiri u ka lakana ko la an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na min ye CNT kibaruyaw ka taa se kibaruya misɛnninw ma ninnu de bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan ye sisan renouveau ka don kibaru kɔnɔ waati min na Fanta Tomota Amadu Ali Kunare Isa Kaba Sidibe hali ni y'a sɔrɔ ale bɛ te daga kunna fɔlɔ an sigi k'a ye ni a y'aw bisimila aw ni ce a ye aw bisimila ko kura an ka sɔgɔmada in na aw minnu bɛ yen k'aw ye maabakɔrɔw diinɛ ɲɛmaaw ani an ka tabiyatigiw ye aw kɔni ka aw fo minnu y'an faw n'an fa filaw ye k'a dɔn k'a fɔ an ka foli bɛ aw ye bi sɔgɔmada in na ka aw sɔgɔmada fo mali tabiya kɔrɔ ye o ye a k'aw danse bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kan yan'an ka taa yɔrɔ jan an y'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana bilama bɛ bolo min kan don ka bɔ ciyale mali ɲɛmaaw y'a ɲini k'u b'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la waasa mali ye a ka jamana hɔrɔnyalen ye o baaraw ka sabati o ka bonya a kana kɛ ko sozani da ye kɔmɔ ye kɔmɔ maa bɔ sozani t'i ye walima kunna nin ye ka misitigiya i bɛ tile misiw kɔ misi bɛ minɛ ka sori i tɛ ɲininka misi wari tɛ d'i ma o kuma an ka jamana ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye hali ni y'a sɔrɔ fantanya bɛ jamana kɔnɔ nka an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka jamana kuntigi ani an ka jamana marabaa ɲɛmaaw yɛrɛ ka se ka hakilina ta minnu ye jamanadenw hakilina ye waasa ka jamana mara baara kɛ n'o ye a bɛ tali kɛ o la jamana minnu bɛ yen n'olu degelen don badabada ka mali kɛ lemurubanin ye ni yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ jamana kolonkolon ka taa ye hakilina min ka di olu ye ka jamana pɔcɔ jamana faamaw y'a jira k'a fɔ dankasiri o baaraw la o wulikajɔ dɔw bɛ sen na hali ni y'a sɔrɔ a baara taacogo tɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen hamina ye jamanaden caman bɛ yen minnu y'u jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ kow kan jamana fɛn o fɛn bɛ yen ni olu bɛ o ko walew ta ka ɲɛsin an ka mali ma jamana faamaw b'a la k'u ka dusumakasaya ni tiɲɛjala ta ka ɲɛsin u ma dɔw bɛ kɛ bonya kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ tubabu b'a fɔ min ma ze dan ze an ka a basakili ci n'a bɛnna min ma n'a ma bɛn min ma salamu lafiya o hukumu kɔnɔ dandɛgɛ caman tɛmɛnen kɔfɛ kununko mali finitigilakaw ka minisiri min ɲɛsinnen don i k'a dɔn jamana yɛrɛ den bɛɛ lajɛlen cɔ a la n'o ye colonel Abdoulaye Maiga ale min bɛ gouvernement jamakulu ka kumaw lase ale kɔni ye communiqué lase communiqué min bɛ tali kɛ kibaruyaw la ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma ko a ka yaala kɔnɔ farafinna a ye k'a dɔn ko kan kura fɔ ka ɲɛsin mali la a b'a fɛ ka malidenw kɔ don ɲɔgɔn ma ka diinɛ ko kɛlɛ kuma lase an ka mali kɔnɔ ko a k'a dɔn k'a fɔ a ka jisumani k'a koliji la nin ye kuma na belebeleba ye an ka jamana faamaw ye minnu lase an ka Abdoulaye Maiga ka kuma dɔw lamɛn communiqué in kɔnɔna la. J'ai l'insigne honneur de donner lecture du communiqué numéro 035 du gouvernement de la transition, communiqué dont la teneur suit. Le gouvernement de la transition a appris avec une profonde indignation des propos tenus par le président de la République française, Emmanuel Macron, lors de sa tournée en Guinée-Bissau le 28 juillet 2022. En effet, au cours de sa conférence de presse, le chef de l'État français a réitéré des accusations erronées en affirmant que les autorités maliennes entretiennent des relations avec un groupe paramilitaire
sans jamais apporter de preuves, malgré les démentis des autorités de la transition. Pire, dans ses propos, il a évoqué l'exercice de la violence par les autorités maliennes, ciblant une ethnie spécifique de notre nation. Le gouvernement de la transition condamne avec la dernière rigueur ces propos haineux et diffamatoires du président français et prend à témoin l'opinion nationale et internationale sur ces accusations graves qui sont de nature à susciter la haine ethnique et à porter atteinte au vivre ensemble, à la cohésion ainsi qu'à l'harmonie entre les Maliens. Il est important que le président Macron se remémore constamment le rôle négatif et la responsabilité de la France dans le génocide des Tutsis au Rwanda, un événement qui attriste encore toute l'humanité. À ce sujet, et de manière prémonitoire, après avoir décelé le dessein des autorités françaises d'entretenir la haine ethnique au Mali, le gouvernement de la transition a demandé d'une part à l'ambassadeur de France de quitter le territoire malien et d'autre part a suspendu les médias France 24 et Radio France Internationale se comportant comme la radio des 1000 collines en République du Mali. Aussi, ces propos subversifs du président français donnent raison au gouvernement de la transition, qui à juste titre a mis fin à la coopération en matière de défense avec la France pour ses résultats insatisfaisants dans la lutte contre le terrorisme au Mali. En outre, la France, qui a toujours œuvré à la division et à la partition de notre pays, est mal placée pour donner des leçons au Mali. Le gouvernement de la transition exige du président Macron d'abandonner définitivement sa posture néocoloniale, paternaliste et condescendante pour comprendre que nul ne peut aimer le Mali mieux que les Maliens eux-mêmes. Lai Maiga, ministre Mignasien, Jamana Marako, ani Jamana gouvernement ka laseli ma ka kuma filɛ nin ye kuma mun bakuruba ye dakurunya kelen ko kabi e ka dɔ Emmanuel Macron ka jamana maaw kɔni tora ko ka hola an ka Mali kɔnɔ taama minɛ sisi ma bɔ yɛrɛ tɔnɔ ɲini kama u ma u mako don jamana lakarani na u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ waasa ka Mali tila ka Mali kɛ jamana ye min mi cɔngɔw senkɔrɔ waasa an ka to yɔli ni k'an bolo da u kɔ deli yɛrɛ nasiratigɛ la k'an kɛ makaritɔ ko jamana ye kuma ba degunni bɛ cini kɛ ko Mali kɛlen k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ la sa k'a yira Faransi kaw la k'a fɔ yan tɛ cikɛ buguda ye k'a fɔ ko min ka di ye i bi o kɛ a ma ɲa min kɔ Mali yɛrɛ ni Faransi ye baw fara lakanako nasiratigɛ ni sira caman kan minnu bɛ bi ni a sababu ye Faransi yɛrɛ ka jɛɲɔgɔn juguya ni ŋaniya juguya ye jɛɲɔgɔnya ale kɔnɔna la ko ka bɔ kɔni kɛra Faransi kɔni m'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka busa gan Mali la nka ala ni i k'a dɔn ko sababu la se tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o ko ɲɛw la o kuma a kɔni b'a la ka kuma lankolon fɔ kuma minnu bɛ yen k'a dɔn i b'a fɔ ko maa min kunkolo tiɲɛni bi kuma gansan fɔw la o kuma ko k'a ɲini Faransikaw ka jamana faama fɛ a ka jisumani k'a kuliji la a ka an ye aw mara wa aw bɛ to anw bolo kɔnɔ waati bɛɛ fo ka taa min kɛ k'a k'o bɔ a hakili la pewu min a b'a fɛ ka kuma gansan minnu fɔ ko Mali b'a la ka dangari Mali diinɛ bolofara dɔw la ko ninnu ye kumaw ye minnu bɛna malidenw kunkari ɲɔgɔn na ka dangari Mali ka kelenya na ko Faransikaw k'a dɔn k'a fɔ maa si tɛ se ka Mali kanu Mali yɛrɛ kɔ o kuma anw ka jamana de ye yan ka di anw ye ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw kɔni kan ninnu ye kuma belebelebaw ye minisiri Abdoulaye ye minnu kuma lase ni an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana kɔnɔna kibaruyaw la Mali polisiw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la u kɔni ye k'a dɔn munumunu salo dɔw kɛ munumunu salo minnu kɛra sababu ye Bamakɔ yan nɔ sigidaw saloli kɔnɔ ka se ka don yɔrɔ minnu ye sigama yɔrɔw ye ni bamanjiw dogoyɔrɔ don u ye wele bila maa 100 ani maa 20 baɲanko ma minnu cɛma muso kelen b'olu cɛma musow fana donnen don cani walew la sisan min ye k'a dɔn moto 13 olu fana minɛna ka taa se k'a dɔn fɛn caman wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen ye polisiw ka wuli ka jɔ ye bi an ka jamana faaba lakana ale koɲɛw la min ye k'a dɔn o kɔfɛ fana an ka defuko jaabiw kɔni fana bɔra defu jaabi minnu bɔlen na i k'a dɔn Amadu Jara kibaruya ta ko filanan na an bɛna ale ka laseli dɔw lamɛn o koɲɛ dɔw kan ka fara o kan fana kasara ye k'a dɔn citerne
tiɲɛni dɔ sɔrɔ bako jikɔrɔninkaw fɛ taji bɛ mun kɔni kɔnɔ kasara tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ an bɛna kuma o fana kan denw kibaru ta ko filanan ale kɛnɛ kanan na an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ lakanako bɛ bolo min kan jamana kɔnɔ kɔrɔ ka se an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlenlen ma wulilen don k'u jɔ lakana bɛ se ka sabati sigidaladenw yɛrɛ fana b'a la ka fara u kan o baaraw kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka eaux et foret maa ɲɛmaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye u ka ɲɛmaaba n'o ye inspectrice générale madame Kanute Fatumata Kone ale fana ye taama kɛ taama minnu na a kɔni ye k'a dɔn eaux et foret ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen jigi sigi mun kɔnɔ k'a fɔ u ka baara kɛ bonya kɔnɔ wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ waasa u fana ka lakana bɛ se ka sabati u ka baarada kungodaw la cogo min na u fana jeniyɔrɔ ye min ye lakanako la u k'o kɛ taama ninnu senfɛ fili minnu bɛ baaraw kɔnɔ ani maa minnu bɛ sigida lakanani ko la ni k'a dɔn olu bɛ sariya sɔsɔw kɛ da sera ninnu bɛɛ ma ko fu bɛna siri o baara ninnu dan na min ye k'a dɔn an ka jamana lakanako o kolo kanna na bɛɛ kelen kelen ka kan ka lakana o fana nasaratigɛ kelen na maa minnu bɛ yen n'an ka sigida kɔnɔdenw don jatew y'a jira k'a fɔ u b'a la ka finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ kibaruya diw ani k'a dɔn baamanjiw tiɲɛnikɛlaw dogoli yɔrɔ kow ni ko caman na min ye hali bi wele min dalen don an ka jamana faamaw fɛ k'a daminɛ marabolo kelen kelen bɛɛ la o ye i k'a dɔn k'a fɔ sigidaladenw u ka jamana faamaw finitigilakaw dɛmɛ cogo la nka an yɛrɛ dama k'an janto ɲɔgɔn na an kana bin ɲɔgɔn kan u b'a fɔ min ma ko amalgame ka maa dɔ ye ten k'a fɔ nin maa sugu ninnu kɔni ye tiɲɛnikɛlaw ye an kana dangari maa si la n'an sɔmina min fɛ ka finitigilakaw lakɔdɔnniya olu de bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ wa an kana kiriw fana tigɛ an yɛrɛ ye an ka sigidaw kɔnɔ kibaruya y'a jira jijɛnikaw fɛ yen i n'a ko min ye k'a dɔn maa naani k'olu kɔni fara maa dɔw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye boucher dɔw n'o ye wɛw ye siga olu la k'olu ye bagansow de ye kuma k'u y'u bunɛ u ni la an y'a kibaruya sɔrɔ nka suro an sera ka wulikajɔ kɛ waasa ka se ka jijɛni kɔnɔ faamaw lasɔrɔ a la n'o dɔ ye u ka mɛrɛ ye ani k'a dɔn mara ɲɛmaa minnu bɛ yen kibaruya jɔlen bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ wulikajɔw kɔnɔ nin ko ninnu sababu ye fɛn mun ye an bɛna ɲɛɲini o la ka di aw ma ladiriya kɔnɔna la maaw k'u kɔlɔsi fana kan yɛrɛ ye lakɔliso privé caman bɛ yen minnu tɛ sariya kɔnɔ nka wari ɲini yɛrɛ ni haraba nasaratigɛ la u kɔni kɛlen don ka plakininw kɛ sow la u bɛ maaw denw cɔ a sɛbɛn a kɔnɔ kalan kalalama ti kɛ wa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen u mago bɛ fɛn min na ye wari ye lɔgɔliso caman bɛ yen bi i k'a dɔn Mali marabolow la minnu bɛ yen ni maa dɔw bɛ yen u kɔni kala sariya ye fɛn fɛn ye u tɛ dɔrɔmɛ kelen dɔn a la an kɔni bɛ lɔgɔli privé la wa lɔgɔlitigiw bɛ maa gansan dɔw ta ten ka na dɔw bila minnu yɛrɛ t'a dɔn u nakun ye fɛn min ye lɔgɔliso yɛrɛ la denmansa caman bɛ yen nin lɔgɔli bila tɛmɛnen na minnu sɛbɛkɔrɔ diminen don kama an yɛrɛ ye k'a dɔn ɲinini dɔw kɛ ɲinini minnu na lɔgɔliso minnu bɛ yen k'a dɔn ni a tɛ sariya kɔnɔ ani minnu bɛ yen ni baarakɛla minnu b'a la ni u kɔni bi maaw tɔɔrɔ ka denmansaw tɔɲɔ ka denmansaw denw ka avenir siniɲɛsigi don galama na k'a dɔn k'a fɔ ɲinan lɔgɔlita natɔ lɔgɔliso damadɔ bɛ yen maaw k'u kɔlɔsi o la kosɛbɛ k'a kɛ ni kobaw la k'a daminɛ Kati kɔnɔ Kati kɔkɔ lɔgɔliso minnu b'o hokumu kɔnɔ an bɛna kuma olu kan ka taa fɔ Malibugu ani Bamako kɔnɔ ani Mali marabolo fɛn bɛ ɲini na lɔgɔliso minnu bɛ ko la ni denw ka siniɲɛsigi bɛ don bɔgɔ la o sababu la an bɛna jateminɛ kɛ u bɛɛ la jɛlen na min ye saga 40 bɛ nɛgɛ 7 kan école basi Guruma la min ye olu fana ka comptabilité gɛlɛyaba bɛ yen kɔnɔ sabula maa mun ɲɛsinen don ka économie ko ma ale fana ni denmansaw tɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo si la lɔgɔliso tigi maa ɲɛmaa minnu bɛ yen k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la n'o tɛ a bɛ ɲini ka Kati kɔkɔ plateau maa caman dusu ma kasaya u denw ka lɔgɔliko la minnu mana k'a ko la ani denfaw bɛna ɲɔgɔn na sɔrɔ waasa ka kibaruya di ladiriya kɔnɔ bɛɛ k'i ta fan dɔn yanni lɔgɔliso nata taliw cɛ Fanta Tumuta munumunu kunfɔlɔw fɛ yen an bɛ taa ɲɛfɛ munumunu salo kunfɔlɔ o bɛ ɲɔnkiri yɔrɔ la Amadu k'i fo an bɛ to munumunu salo kɔnɔna la halisa don kibaru ale de bɛ na datugu an bɛ taa taa ni ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila tuma min na sanga ye 40 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ